Caravane yasa ka demedu mali chamachoro fanga ulu nyemawi ukoni udagu flanda udaye labi mbako sigira sabana na anka jamana konna na anga kuna fundila wi musoro amine jeka ulu koni nyafo au nyana no temana ka bwe mume talikela kol kramgo la uli maye mamu ni ulu ni la kol do ni ulu le grenu nyana kosobe wa ubedonia di uma ngaibina yeka fo la kol do ulu won ka bunyate ni manunu ulu yorola ulu fenana di auma ni kuna fundina no konna na no boray mume talike discipline sportif dola nuye kebulye ale koni ma uluye uka samba fla mwani kile samba fla ale ni mwani fla ulu barabulu ka ulu kulumu karlu ulu kera anka jamana konnana nne kuye biswina bakuru bawe mumna wala au yusoni alamebo anisu ina fombora ka fo awnyana bakuru bayala chukumina anka jamana konnana krengreni na sigida ale sabanana mume talike caravana yasa ka demedo anga chamachuro fanga nyemawi ukoni ukerai bi abadu anka jamana konnana alabena mamufe ube talike culture 2000 ale koni nyema fe ni uye sauti jaraye anga profundilo uluye musoro no Umar Goitai anga jikunda ganyofe ni munu salo kala nu minye caravane kala wi ulu koni yeta man damne boulevard de l'indépendance krepe Bamako Kura Bamako kin sabana kono wala saka mo wule kata français fanga o demeni o konyauma tama yi ani munu salo in konnana an sera ka maliden ye minu koni dalembe u ka fangala u nyaali nembe ani u koni sigindembe na ye ka fo sinibe nye wale ya nu kumese ka seke ka don u ka bolo korota ani uka deme mi nyasilen do tamakela numa ka kanyani wati mina mali koni mi e seba chaman sorole anga finitigo fe ani anga nyamago fe mi e politique siraka akilla jugutane fe tradition na parce que depuis nana malien be contana uka baraketa la tout le monde est content on be content do asimga nani na kwa parce que baraka e jamana libéré kasuka fara irisu fara nani ka vraiment asimiko ya kuma teke kwa on ta da memi re fotu mune kona kila mama e foto de nyuma e kanga ke asim fe andani piche be ba do yele mam kira mali kono foka se bima ka ambarko sigi foka se bima mali ma ambarko do ala ni asim barka tama kela nu koni yarala yoro chamana Bamako kin sabana kono mi e community rai ni ngatu jo quartier du fleuve la Bamako o jero la musou cheu ani demsenu ni e ko lideu ulu koni chama bora ka franjonga yoro la ni nga nyana je ale ni sewa ko boloda wa umasika chugo sila kuka dementa ka nyashi franche fanga nyamogoma hukumu de konana udo ko ni nyafali kanye ko nyena vraiment ça va on peut pas dire ko manyo folo an kunyeba la fagalu kungacha insécurité kungacha Bamako akungacha Mali fambe konnala mais ça chamambora insécurité là donc on peut dire ça va avec les autorités de la transition vraiment ça va politiciens ku joflo même Maliko de là. On n'a pas besoin des politiciens actuellement. Ou beaucoup de gens, il y a des politiciens qui ont plus de 30 ans au Mali. Fin fois, il y a une insécurité là. Tiens, là, nous connaissons Akadine Yaradi. Asim Koita, on a Takane Baramuyo, on a Akadine Yara, Akato Fangala Yare. Al Nasira Gato Fangala, tiens, là, Akadine Yare. Les Maliens, 200%. Ya. Walla akadine yare asim gato fangana yare asim biga barage kojugu e pare ya ne risu biga barage kojugu walla bile mogo te asim fe ne tife ya famu malien mogo te asim fe ne tife kala donia kafo culture 2000 ani warabis communication ulu koni hakli bala kanintama yi kanike arsa Mali kono kerengere nyana Bamako kiu ani jamana yare kuru karabe kono wala saka demeta kanyashi transition mogoma munye France fanga nyamawi Fanga ale hukum konnana cadre d'échange des partis politiques olu koni mawye ayira kafo ni marsikalo claim wanduru temena ku ulute chamachiro fanga mawu olu koni ka baraka ulu lakodo yalma ame gele munanama anyini kafo angabo ulla ninku wale nake gele ni kanan kololoyo ukonna wa Abubakar Baniza ale kuna fundilaye ayeni kumayika ujabi Yusuf Kulibali ale ka kumagala manina cadre de concertation des partis politiques pour la réussite de la transition anya me ugakumola ni semaine kona la koni 25 kalokura kile muganduru kono sera ko ute transition be jamana kono be na kute o rekoni ko parce que ku ye de le folo mundi ko o temana
bon ne ɲana o kumakan mun filɛ nin ye en tout cas hakili ɲuman tɛ kosɛbɛ, hakili ɲuman tɛ parce que ne y'a jateminɛ jamana in kɔnɔ depuis que an ye kow daminɛ depuis que démocratie na jamana in kɔnɔ c'est vrai mɔgɔw ma régime reconnu parce que hali 2020 M5 RFP ko a tɛ i bɛ k'a ka régime reconnu an y'o bɛɛ ye mais a yira k'a fɔ ninnu ka kuma kɔnɔ semaine kɔnɔna la ko dɔw yɛrɛ ko k'u ka taa ka gouvernement parallèle sigi bon o mun position fana filɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la bon o tɛ ko ɲuman ye jamana in kɔnɔ mɔgɔw ye fɔra ɲɔgɔn ko caman na mais ka taa fɔ ko fo k'u ka gouvernement parallèle sigi tiɲɛ na o ma deli ka kɛ jamana in kɔnɔ donc u kana kɛ o sababu ye ka fɔ k'u b'o kɛ jamana in kɔnɔ sinon c'est vrai mɔgɔw bɛ yen a tɛ se ka aw tɛ bɛn ko dɔw la mais a mana ye cogo o cogo bɛɛ ye maliyɛn de ye bɛɛ k'i sigi ka kuma ɲɔgɔn fɛ bon ni fanga ɲini kɔni ye u ka o kumakan ye bon ne kɔni ɲɛna bon o tɛ ko basigilen kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ hali ni fanga ɲini sira don ne kɔni ɲɛna bon ne tɛ se k'o fɔ parce que olu de b'a dɔn kun min na u ye nin décision u ye nin kumakan in fɔ mais ne kɔni bɛ mun kɔni ɲini ni politique mɔgɔw n'a tɛ ka bɛn ko la a y'aw sigi a ka kuma a ka ɲɔgɔn faamu ya donc n'a sigi ka kuma a bɛ ɲɔgɔn faamu a mana cogo o cogo négociation yɛrɛ to yan i bɛ dɔ bɔ n bɛ dɔ don donc n'u sigi ka kuma moi je pense que fɛn caman bɛ a bɛ solution sɔrɔ so n'u kɔni ko k'u b'o kɛ fanga ɲini sira ye bon tiɲɛ yɛrɛ la ne ɲɛna o kɔni tɛ ko ɲuman ye mais ne kɔni ɲɛna bon u man ka se k'a fɔ ko k'u dɛsɛra ko la ko fo k'u bɛ fanga ɲini nin cogoya la quoi. lakɔlidenw olu bɛ dɔnniya sɔrɔ lakɔli karamɔgɔw de fɛ nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi lakɔlɔsiliw y'a jira k'a fɔ ko lakɔliden caman bɛ yen minnu ni olu ka bonya tɛ se ni lakɔli karamɔgɔw ma an ka kunnafonidila Umu Kone ale kɔni bɛna a ɲɛfɔ anw ɲɛna mun bɛ a to nin denmisɛnnin ninnu n'u tɛ u ka lakɔli karamɔgɔw ka olu bonya a bɛ tali kɛ yɔrɔ min na an ka jɛ k'a lajɛ. Ekɔliden karamɔgɔ ni kɔni ye a ta k'a lajɛ ale kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na fo ka taa se denmisɛnnin ale yɛrɛ ka ladon na sabula ni a ta k'a lajɛ ekɔli karamɔgɔ ale kɔni ye mɔgɔ ye min kɔni ka baara ɲɛsilen bɛ ka kalandenw olu kalan sira ɲumanw kan fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma wa ni a ta k'a lajɛ ekɔliden karamɔgɔ ale kɔni ka baara o man ka lanɔgɔ a bolo ka sanga ni a jɔyɔrɔ ye nka bi na ni a ta k'a lajɛ ekɔlidenw kɔni tɛ bonya ta k'u ka karamɔgɔw sɛgɛrɛ ka sanga ni o ye ekɔliden karamɔgɔ dɔ ale kɔni bɛ a hakilina di. Bon n'i y'a ye ekɔlidenw o tɛ mɛtiriw bonya bon a fɔlɔ yɛrɛ ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye parce que an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a yɛrɛ ekɔlidenw na u ka fisa ni mɛtiriw ye u man ka bɔ donc denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de ye ni denmisɛnnin tɛ bagabaga dɔrɔn a tɛ siran donc n'a bɛ denmisɛnnin kunna ten a tɛ siran ekɔliden a tɛ siran mɛtiri ɲɛ hali a ta ka leçon ta ka na i y'a ye ni ekɔliden ma ka leçon ta ka na mɛtiri y'an troje n'a ma se a kan ka bugɔ a kan ka bagabaga mais n'o yɛrɛ ekɔliden na dɔrɔn k'a man ka bagabaga dɔrɔn a tɛ siran bele bon dɔ wɛrɛ fana ye jumɛn ye ekɔli masaw fana y'u denw kɛ faamaw ye k'a yɛrɛ k'a fɔ u denw man ka bugɔ ekɔli la ni ye min den bugɔ dɔrɔn u bɛna plein direction na bon et puis ekɔliden fana ekɔliso ɲɛmɔgɔw fana sen b'a la surtout ekɔli privé ko na bɛɛ de bɛ kɛ ni ye ekɔliden min tɔɔrɔ a bɛ se a ka dossier minɛ a bɛ taa ekɔliso wɛrɛ la donc ale ɲɛ b'a ka nafa la ale ɲɛ tɛ ekɔlidenw ka avenir la a sabanan ye jumɛn ye donc ekɔlimɛtiri fana man ka gɛrɛ ekɔliden na cogo dɔ la kuma dɔw bɛ yen man ka sɔn a ka tɛmɛ ni ekɔliden cɛ donc n'i y'o kɛ dɔrɔn ekɔliden bɛ tigɛ la n'a tigɛlen la dɔrɔn hali a t'i bonya bilen kilasi kɔnɔ hali kɛnɛma a t'i bonya. Ni a ta k'a lajɛ ekɔlidenw yɛrɛ kɔni ma to kɔ ka sanga ni nin kuma in ye. Bon ne kɔni bolo élève tɛ mɛtiri bonya san parce que mɛtiri yɛrɛ comportement de b'a jira k'a fɔ élève tɛ mɛtiri bonya n'i ye kulonkɛ ja ye ni élève ɲɔgɔn cɛ kojugu donc a bɛ se ka na ni manque de respect aw ɲɔgɔn cɛ a b'a aw fila bɛɛ filɛ filan ye quoi alors que a tɛ filan ye en même temps parents d'élèves fana nɔ b'a la dɔn olu dɔw b'a na sanction kɛ administration na k'u den kana bugɔ ko nin b'a la tant k'o bɛ den kun na a tɛna se ka mɛtiri ka baara k'a ɲɛ ma. O wagati kelen na denmansaw olu fana bɔra u ka makun kɔnɔ u ye ɲɛfɔlikan ye. Bi denmisɛnninw ka ekɔli mɛtiriw bonyabaliya a sababu ka ca
denmisɛnninw b'a la yɔrɔ dɔ la masaw b'a la yɔrɔ dɔ la wa lakɔlimɛtiriw yɛrɛ b'a la yɔrɔ dɔ la lakɔlimɛtiriw ta ye min ye ekɔlimɛtiriw tɛ dan dɔn u n'u ka ekɔlidenw cɛ bilen tulonkɛ nasiraw kan donc i ni mɔgɔ min dun bɛ tulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se kulisi bɔ ma bonya tɛ se ka yi n'o cɛ o ye ekɔlimɛtiriw ta ye maintenant somɔgɔw ta ye min ye somɔgɔw y'u bolo jigin bi tulonkɛ fɛn ka ca ka se yɔrɔ dɔ ma denmisɛnnin o denmisɛnnin bɛ yen fɛn dɔ b'a bolo a tɛ kalan kɛ a tɛ leçon ta bon denmisɛnnin o denmisɛnnin tɛ leçon ta a tɛ se k'a ka lakɔlimɛtiri bonya parce que ci wɛrɛ b'ale la min t'o ye quoi n'i y'a mɛn i ye bonya kɛ fɛn min fɔra i y'o de kalan fɔlɔ bon e yɛrɛ ma kalan min kɛ fɔlɔ o ye bonya yɛrɛ tiɲɛnen ye i n'i ka karamɔgɔ cɛ i y'a ye donc o ye denmisɛnninw ka masa ta yɔrɔ ye u kan ka denmisɛnninw ninnu kɔlɔsi hali n'a kɛra k'a lajɛ hali n'a tigi bɛ université la tant que e ma ka programme ɲini k'a dɔn ka tila k'i yɛrɛ bila don o don sɛgɛsɛgɛli la walama ka mɔgɔ ye min b'a sɛgɛsɛgɛ denmisɛnnin tɛ se k'a masa bonya u tɛ masaw de bonya fɔlɔ so kɔnɔ kuma in y'o yɛrɛ de bɛɛ b'i den jogo dɔn n'a fɔra k'a ye min kɛ ekɔli la e b'a dɔn o ye tiɲɛ ye i b'a dɔn nkalon don fana ni kɔni ye a ta k'a lajɛ n'i y'a ye bi bi in na ekɔlidenw kɔni tɛ ka u ka karamɔgɔw kɔni bonya i kɔni b'a ye k'a fɔ a dɔ la somɔgɔw kalanden fo ka taa se ekɔlimɛtiri yɛrɛ ma a bɛɛ b'i jɔyɔrɔ sɔrɔ sabula ni a ta k'a lajɛ maa caman kɔni de bɛ mɛtiriw la nka mɛtiriw kɔni bɛ sɛgɛn min kɛ o kɔni tɛ o don u ye nka hali bi maa caman kɔni b'u yɛrɛ ɲininka n'i y'a ye ekɔlidenw kɔni tɛ u karamɔgɔw bonya a sababu o bɛ se ka kɛ jumɛn ye n'an bɔra kalan ale ko bonakun kan an bɛ taa an ka jamana ale marabolo kɔnɔna kibaruyaw la olu bɛ walawala Kanja Tarawele fɛ a ye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na an bɛ fɔlɔ Kayi lakɔlimɛtiriw kalanyɔrɔ min bɛ Kayi Kita ani ɲɔrɔn di Sahel kaw fɛ yen nɔ olu minnu tun kɛlen n'u ka kalanbila kɛ a ka ca ni kalo kelen ye bi olu kɔni seginna u ka kalanyɔrɔw la tarata don février kalo tile 22 san 2022 ka sababuya kɛ u tun bɛ kɛlɛ la u ka wari minnu nɔfɛ n'o bɛ tali kɛ bursi ni turuso kɔni kan olu kɔni sarala alamisa ani juma tɛmɛli o de kadara kɔnɔna na u y'u ka ni kalanbila in kɔni ɲɔngiri n'an bɔra Kayi an b'an kunna Sikaso kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na kucalakaw fɛ yen dɔ farali baloko lakana kan ani baloko ɲumanya kan muso nakɔsɛnɛlaw kɔni ka sira fɛ nin ye baarabolo kura kɔni kolomokarili kɛlen kucalakaw fɛ yen nɔ sibiri tɛmɛlen février kalo tile 19 san 2021 yaasa ka lakana don musow ni denmisɛnninw kɔni ka baloko kɔni na kucalakaw fɛ yen nɔ kucala sigida minnu sen bɛ nin baarabolo in na o bɛ tali kɛ Nkucina Sɔngoa Nampe Sorobaso olu bɛɛ sen bɛ nin baara kɔfɔlen in na min na kasabi kɔni bɛ ka bɔ Agence Andalouse Coopération Internationale au Développement maaw kɔni kun wa u bɛna san 2 de kɛ nin baara kɔfɔlen in na walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoniw na an bɛ taga Segu kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sankaw fɛ yen Mouvement Amine Kizito kɔni ye jɛkulu ye jɛkulu min ni denmisɛnnin maa 100 ni kɔ kɔni bɛ a kɔnɔna na wa sibiri tɛmɛlen fana février kalo tile 20 san 2022 denmisɛnnin 44 olu kɔni fana ye u kan di ka fara ni sifinaka ninnu fana kan olu la musomani 90 kɔni bɛ u cɛ la ni maakura minnu faralen filɛ nin ye Amine Kizito maaw kan olu kɔni ye u ka doni jalataw kɛ sibiri don Amine Kizito jɛkulu ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ko ni jalata in kɔni ye wajibi ye maakura kelen-kelenna bɛɛ kan yaasa ka se ka don olu kɔni ka jɛkulu in na hakilina jiginna Amine Kizito maaw kɔni ka jɛkulu in sinsin bere dɔ ye ka kɛ i ma ɲɔgɔn fɛ ka tila ka i sen don sigida ka baaraw la ni ne bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na n'an bɔra marabolo kunnafoniyaw la an bɛ taa an ka jamana kokan kibaruyaw la olu bɛ walawala Fatumata Jalo fɛ an ka bi kokan kibaruyaw la an bɛ an kun da Côte d'Ivoire ale jamana kɔnɔna na kumaw kɔni cayalen n'u ka sabuya kɛ dɔ farakalen ye nafɛnw sɔngɔ kan ni o bɛ tali kɛ tulu sogo malo taji fo ka taa se majiniw bɛɛ lajɛlen ma dɔ kɔni farakalen n'o ni nafɛn ninnu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kan an bɛ wagati min na i ko sisan ko ni a ta ka lajɛ ko kabini san 2021 wagatiw la ko caman kɔni farakala ni nafɛn ninnu sɔngɔ kan o de hukumu kɔnɔna na jɛkulu minnu sigilen bɛ dun ka fa kama olu kɔni ye weleweleda kɛ gouvernement maaw yɔrɔ togoya min na u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu na
Libi jamana premier ministre ni oye Abdel Hamida Beibaye ale kɔni ye lasili kɛ tɛnɛndon février kalo tile 21 ye a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛ fanga bila ni kalataw ma kɛ. O de hukumu kɔnɔna na a ye weleweleda kɛ yaasa u bɛ se ka kalafiliw kɔni baaraw kɔni boloda. Ko ni a ta ka lajɛ ni kumakan ninnu kɔni jɛnsɛra dɔgɔkun kelen yanni u ka wasabolo maaw ka kalafiliw cɛ minnu ni u kɔni tun kelen n'u ka u ka danaya da Bachaga gouvernement maaw kan kosɛbɛ. CMT président ni o ye Tchad cɛmancɛ fanga Mahamat Idriss Déby ye. Ni ye a tile 2 ye ale kɔni ye laseli kɛ Tchad jabaranisoba kɔnɔna na. Laseli min kɔnɔna na a da sera u ka sigikafɔ min ka kan ka daminɛ février kalo tile 27 Doha ale dugu kɔnɔna na. Min ni o kɔni bɛna kɛ sigikafɔba ye min kɔni bɛna dayɛlɛ jamanakɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen. Ni laseli kɔni kɛra sababu ye ka dansigi kɛ ŋunumu caman na min kɔni tun bɛ ka fɔ jamana kɔnɔna la. Ni o dɔw bɛ tali kɛ ko ka sigikafɔba ka o bɔ a dɔgɔkɔrɔ fo ka taa se ko ka Bamacikulu ɲɛmaaw kɔni gɛn ni o dɔw bɛ tali kɛ Tima Erdimi ni sɔɔni kɔni sina ale ma ka yira k'a fɔ ko ani Wagner kulu maaw kɔni bɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ yaasa ka Mahamat Idriss Déby ka ale ka fanga o dafiri. An bɛ a kuncɛ ni Centrafrique ale jamana ye. Centrafrique kiri bulama maaw kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda tɛnɛndon février kalo tile 21 ka kɛɲɛ ni Faransi fintigilaka maa 4 olu minɛnen ye Bangui pankurusoba kɔnɔna na. Ni laseli kɔni kɛra Laurent Legan ale fɛ kelen ni waleya ninnu kɔfɛ u ka arajosow la. Hali bi ni fintigilaka ninnu kɔni bɛ kiri bulama maaw ka bolo kan nka min ye ONU ye ni o ye jɛnsɛgɛ naani tɔnba maaw ye olu kɔni a yira k'a fɔ ko ka ni maa minɛni ninnu kɔni bila. Ni ye a tile 3 ye CEDEAO maaw olu kɔni bɛ ɲɔgɔn ye la mun bɛ tali kɛ Togo ale kɔni faba kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka kulu dɔ sigi u ka kulu kɔnɔna na ni o de bɛ kɛ sababu ɲuman ye sanni feere o bɛ se ka lanɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na tile 3 in kɔnɔna na kulu in yɛrɛ tɔgɔ ye ko comité régional de facilitation des échanges o kɔni kɔnɔna na an ka kunnafonidila a ye mun sɔrɔ an ka jɛ an ka ɲɛmada a fɛ. CERF n'o ye kulu ye mun bɛna sigi CEDEAO kɔnɔna jamanaw fɛ yaasa ka se ka falen ni nɔgɔyali kɛ kow la. Ale bɛna bila sen kan mun b'a to bolo ni ɲɔgɔnmaw ani kow nun taliw o ka se ka sigi kala kelen kan yaasa jaabi ɲumanw o ka se ka sɔrɔ yɛlɛmaw la ale ni laɲini wɛrɛw ni ŋaniya wɛrɛw olu talenw na. Togo ministre mun ɲɛsinnen don sanni feere ma Kojo Adedeze ale y'a yira k'a fɔ a sigili sen kan ko nin ye ko kɛrɛnkɛrɛnnen de ye bawo a bɛ kɛ sababu ye ka na ni ninkura fiyɛli ye CEDEAO ale sanni feerew olu kɔnɔna na. San 47 nin kulu in ka ɲɛnamani kɔ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya minnu ni olu kun bɛ kabini lawale ko olu gɛlɛya kelenw ko olu de bɛ an ka dancɛ ninnu na ni o bɛ ka kɛ sababu ye ka bisibasa don u n'u kungilenna cɛ ko o hukumu kɔnɔna na a ka ɲi kosɛbɛ wulikajɔw de bɛ ka se ka kɛ nin waleya minnu filɛ nin ye ni olu bɛ kabini lawale fɛɛrɛ ka ɲini olu la. Kunnafoni kuncɛla an bɛ dɔɔni fɔ farikolo ɲɛnajɛ kan mun bɛ tali kɛ Cape Bol la ale kɔni san 2021 san 2020 olu baaraw olu kɔni kolomo kariliw olu kɛra o de hukumu kɔnɔna na maa dɔw olu y'u kɔ da ɲɔgɔn kɔ la ni o bɛ tali kɛ cɛw la fo ka taa se cɛw ale ni musow olu farala ɲɔgɔn kan kulu min kɔnɔna na ale ni musow yɛrɛ kɔni dama a kɛra an ka kunnafonidila mun ɲɛna o ye Moribo Sisoko ale ni Kajatu Bayogo ye. Discipline min wele ko tekbol an bɛ se k'a fɔ k'ale kɔni ye discipline mun b'a la ka yanga sɔrɔ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ san 2022 in kɔnɔna na. U ka ɲɛbila baaraw tɛmɛnen n'o y'u ka bureau mise en place n'o yɛrɛ kɛra janvier kalo tile 21 san 2022 sa u filɛ k'u ka saison kura baaraw kun n'o bɛ tali kɛ jɔnjɔn dali kan. Ni jɔnjɔn kofɔlen yɛrɛ tali kɛ jɛkulu 5 kan n'o bɛ tali kɛ ISFAS, Ice Police, Team Tech, équipe Jatinja ye fo ka taga se Ganforo ma. O la a ɲɛbila baaraw yɛrɛ kɛlen a ko ɲɛmaaba fɛ sa n'o y'u ka fédération président ye sa ɲɔgɔn sɔrɔw daminɛna. Double hukumu kɔnɔna na sa an b'a ye k'a fɔ ko dolantan caman kɛra nka final kɔni ye ISFAS ani équipe Jatija ye kɔda ɲɔgɔn na. O ɲɔgɔn sɔrɔ kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ nka a bɛna taa laban finitigilakaw ka sɛbɛn kɔnɔ 7-2-1. O baaraw tɛmɛnen kɔ final mix n'o ye cɛ kelen muso kelen sa ISFAS ale bɛna sɛbɛn sɔrɔ équipe Team Tech kan 7-2-1. O la simple n'o kun bɛ tali kɛ musolakaw kelen-kelen la sa Team Tech ale bɛna sɛbɛn sɔrɔ polisilakaw kan 7-2-1. Ɲɔgɔn sɔrɔ kuncɛlen a sera fédération malienne de tekbol ɲɛmaaba ma n'o ye Mahamadou Kouyaté a ɲɛfɔli k'an ye. Tournoi international du kan organisé par le planning maman à la on a eu la saison d'ambition parce que la production organisée on avait fait pour que la baisse sabati on a équipe qui se ka mali joro fa ko se ka labe tout le monde fana kan ka organiser sans là toujours ka kamuru ko en mo juru ka kamuru ko en mo fana kan ka la base on baro
o de y'a to an ye saison in daminɛ joona depuis février la pour que an ka se k'o baaraw cari ka se ka laseli kɛ techball ye fɛn min ye a ka se ka kɛ o bɛ sɔrɔ mun fɛ f'an ka compétition organiser n bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma techball ye discipline kura don a carinɛ 2014 mais a b'an fɛ yan nɔ depuis 2020 mais an dɛmɛna a bɛ se ka kɛ a bɛ se jamana fan bɛɛ denmisɛnnin caman bɛ se ka don a la hali équipe ba minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ n'u bɛ balontan kɛ olu bɛ se ka équipe bila techball la ka se k'u ka technique n'u ka fɛn caman bɛ développer o de y'a kɛ an kɛlen ka tableau sɔrɔ fédération internationale fɛ an ye tableau di Joliba ma an y'a di Stade ma an y'a di Real ma ani INGSO ani lycée Beno Marché pour que a ka se ka cari denmisɛnninw bɛ yɔrɔ min na olu bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ in walew donc an bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ se ka an dɛmɛ u kana fara an kan pour que an ka se ka farikolo ɲɛnajɛ in sabati a ka se ka kɛ farikolo ɲɛnajɛ ka yiriwa ye Mali kɔnɔna la. Nin kɔrɔfɔli tɛmɛnen an bɛ se k'a fɔ ko techball kɔni ye discipline mun bɛna kɛ sababu ye ka technicité n'o ye seko ni dɔnko ye k'o bonya kosɛbɛ sennadolantan ko ta fanfɛla la. An bɛ se k'a fɔ ko nin fédération kura in a bilalen sen kan a m'a ko bila dagirinda la a wulikajɔ kɛ wa o baaraw fana ɲɛn'u bolo ka d'a kan u filɛ ka invitation sɔrɔ ka bɔ Faransi yɔrɔ la n'o bɛna tali kɛ k'u sen don tournoi n'an b'a fɔ mun ma ko tournoi international de Paris n'o baaraw yɛrɛ bolodalen kɔ bila mars kalo la san 2022 o de bɛna tali kɛ dolantan 4 kan n'o ye cɛ 2 ani muso 2 an bɛ dugawu don kɛ ni fédération kura in ye cogo min na halisa a ka dɔ fara ka wulikajɔ kan ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ k'a ka laɲini ye ka kɛ discipline mun bɛna kɛ sababu ye k'an ka jamana lakodɔn farafinna gun kan fo ka taga se diɲɛ Sénégal kɔnɔna na. Ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni di olu bɛ dan sigi an ka bisu na kunnafoni na bamanankan na aw ni ce an lagali la.